أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. An bɛ Ala tando, an bɛ Ala barika da, Ala min n'a y'an da ka k'a ka jɔnw ye. An badenkɛ min bɛ ka kuma fɛ, Seko Amadu Sidibe Baninkɔ Amadu Mundugula farada sabu ɲuman sukonga ni maalifinya tɛnɛ. Nka an y'a fɔ, an ye layidu di an badenw ma, an ko an bɛ to k'u baro ni kibaru bugufiyɛ ye. Kibaru bugufiyɛ in, ni maa min ka malidenya sela depuis en 1970 waatiw ma Mali kɔnɔ, indépendance talenw na, ayiwa, émission dɔ tun bɛ kɛ télévision Mali la n'a bɛ fɔ ko kibaru bugufiyɛ. Nka maliyɛnw ɲinɛ an bɛ nin bɛɛ kɔ. An bɛ ka k'u hakili jigin cogo o cogo ka se k'u kɔfilɛ danbe in na, an b'o sira de kan. Malidenw ka se k'u kɔfilɛ u danbe la. N'i y'a mɛn fanga b'anw bolo, dɔnni b'anw bolo, diinɛ b'anw bolo, bonya b'anw bolo, jɔyɔrɔ b'anw bolo, f'an ka segin an danbe de ma. Ni danbe taara k'an da, nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ minɛn ye, minɛn min lɔngolo an pasa an b'a mɔ, mɛ an hakilina ye min ye, o t'a kɔnɔ. O kama kibaru bugufiyɛ, maa o maa si ye dɔ kɛ Mali kɔnɔ, k'a si ye dɔ kɛ, a bɛ ko kalama jamana in kɔnɔ, a si ye waati birindi an ka jamanatigi, n'o y'an ka indépendance tabaw ye, n'o ye an baba président Modibo Keyita ye, a n'a dɛmɛɲɔgɔnw, ka se Seyidu Bajan Kuyatew ma. Ni maa o maa kɛra ninnu jugu ye jamana kɔnɔ, a ko wɛrɛ ko b'i kɔnɔ, n'o tɛ u ye dɔ kɛ. Olu de y'a kɛ k'a bila anw ɲɛ yan, olu de y'a daminɛ k'a bila anw ɲɛ. An nana de, an b'an sen da o nɔ la. Hɔrɔnya o hɔrɔnya kuma bɛ k'a fɔ dawbaraw la, ni disi bɛ gosi n'a ye, an y'a sɔrɔ i ka hɔrɔnya i y'a tugu ninnu da la ka wuli de. N'o kɛra, olu wale fɔli, o ye waajuli dɔ ye, olu wale fɔli, o ye aladɔn dɔ ye, olu wale fɔli, o ye kunnaja ye, o ye fasojɔ ye, fasoden ɲuman bɛɛ bolo. Alisilamɛw, k'aw fo k'a barika da, marufin k'a kunnaja. Aw badenkɛ de bɛ ka kuma su in na, Seko Amadu Sidibe, kibaru bugufiyɛ kan. Daramani Kulubali, o bɛ n kinibolo fɛ. Alimamiw, diinɛmaw, diinɛ ɲɛmaw, n'i y'a mɛn ko diinɛ b'aw bolo, f'an ka segin an danbe ma. Alimamiw, n'i y'a mɛn diinɛ b'aw bolo, alimamiya b'aw bolo, f'a ka segin a danbe ma. N'i y'a mɛn alijinɛ b'aw bolo, f'a ka segin aw danbe ma. Maa o maa bɛ yen diɲɛ kɔnɔ, ni danbe ma f'i la diɲɛ kɔnɔ, kan'i jigi da alijinɛ kan. Maa da min daji tɛ alijinɛ kasa mɛn. A ye segin aw danbe ma, ka balo balo cogo min y'i diya diɲɛ na. Ka kuma ni da ye ka maaw buruja i sago la cogo min y'i diya diɲɛ na, ka kojugu walejuguw ye k'a to yen maaw k'u sago kɛ diɲɛ kɔnɔ. Aw ma se ka kutubaw yɛlɛ n'a ye. Aw ka jamana bɛna ci aw ɲɛna, aw ma se ka kutubaw yɛlɛ n'a ye. Hɔrɔndenw ka sɛnɛkɛ nafolo, u halala foro, a ɲɔjiginnaw bɛ ka jeni aw ɲɛna, aw ma se ka kuma a la, aw ma kutubaw yɛlɛ n'a ye. Aw denw, aw furuɲɔgɔnw bolo bɛ ka tigɛ f'u nɔngɔ la, aw ma kutuba yɛlɛ n'a ye. Aw ɲɛ b'a la, aw badenw ɲɛ bɛ ka b'u ka duguw la k'u gɛn k'u kɛ réfugié wale dugu wɛrɛw la. Silamɛw, aw ma se ka kutuba yɛlɛ n'a ye. Juma bɛ don k'a ban, aw bɛ ɲɔgɔn sogo ɲimi la, mɛ aw tɛ kutuba yɛlɛ ni jamana ka gɛlɛya ye. Aw baden surasiw minnu y'aw ka sinjiw ye, olu ka peja bɛ ka minnu balo bi dugu kɔnɔ yan, aw ɲɛ b'a la bin bɛ ka k'u kan, u bɛ ka fa fa cogo bɛɛ la, aw ma kutuba yɛlɛ n'a ye. Mali 95% musulman, n'o kutuba bɛɛ jɛra k'a da da file kelen na juma kelen k'a fɔ min kɛra a ma bɛn anw ma, hali maga min b'o kalama, mɛ aw da ma don o la. Silamɛya jumɛn n'a nana ka na faso jɔ min, a y'o jira san ni Ala cɛ, aw ni ne ni Ala cɛ. Kibaru bugu fiyɛ, aw ni ne ni Ala cɛ. Silamɛya nana de hinɛ makari, silamɛya nana o de la. Silamɛya nana o de la. Ni o silamɛya ye tiɲɛ ye, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ko Muhammadu cira bɛɛ ka hinɛ kama, danfɛn bɛɛ, hali wara ni kɔnɔ ni musiriku ni daba. 95% musulman. Ni anw b'o jamana kɔnɔ, o jamana bɛ ka buruja ka taa diɲɛ don o don. Maaw halalaw bɛ ka g'u halala yarɔ k'a kɛ halanda ye. Mɔgɔw ka baganw bɛ ka gɛn ka g'u bolo. Jamana in kun ye filamisi jamana de ye. Filamisi tɛ dafɛ jamana si la ka anw ka ba Mali bɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ ka jamana bɛ yira bi ko dɔrɔn ko misi b'i fɛ, walahi i ka filamisi kun t'anw ka misi bɔ yan. Bari ka d'a ka filaw kuma anw fɛ. Maa o maa bɛ ka fɔ k'i ye sɛnɛkɛla ye, i ka sɛnɛkɛyɔrɔ kun t'anw ka awa jamana in bɔ yan. Bari bamananw bɛ anw fɛ, dɔgɔnɔw b'an fɛ. Ni maa o maa kɛra mɔnikɛla ye, kɔgɔji b'i ka jamana la, mɛ anw ye kɔgɔji jɛgɛ dɔn an yɛrɛ ɲɛnatigɛlen kɔ, n'o tɛ anw ka bajɛgɛ de y'anw malo yan, k'a sabu kɛ bozo ni sumana b'anw fɛ. N'i kɛra baradɔncɛ ye, barafɔla cɛŋanaw kun bɛ Mali kɔnɔ yan ka bɔ Segu jamana kan. Bɔɲɛla fɔbaw bɛ yen, kolonkolo fɔbaw bɛ yen, gɔma fɔbaw bɛ yen. Awa tɔgɔ ye di nin bɛɛ lajɛlen la, nin bɛɛ tun bɛ anw fɛ yan, baraja ni baradenni, ɔ nin bɛɛ tun bɛ yan. Sende ka bɔ Ganadugu kɔnɔ ani file, Ŋɔnimara ka bɔ Wasolo, o tun bɛ yan. Npɔlɔ ka bɔ Buguni, o tun bɛ yan. Awa Ngusumala ka bɔ Bɛlɛdugu, o tun bɛ yan. O kuma na sisan ka bɔ Mandenbala ka bɔ Manden, n'o ye Manden ye, Sumangoro Kande, Sunjata Keyita, o kuma na o bɛɛ tun bɛ yan. Koyatew ka taa se Keyitaw, u bɛɛ lajɛlen dafalen, Konatew ni Kamaraw. O Mali de ye nin ye. Anw de taara kalan kɛ. Kalan kɛlen ni maaw ɲɛ bi jɔ diinɛ la. Ni Ala kira Muhamadu kɛra cili kɛra hinɛ ye diɲɛ ma. Jamana min den ye maa 100 o 100 maa 95 k'o ye silamɛ ye. Muhamadu mand'o la. Ne ni aw, o jamana de kan ka Ala dɔn, wa o kan ka suma. Wa o jamana alimamiw de kan ka kan kelen fɔ. Wa o jamana alimamiw, olu man kan ka fɛn dɔ ye k'u ɲɛ ci a kan. Anw ka sɛnɛkɛ forow jenina dɛ. Anw ka baganw fagara k'u gɛn ka taa. Anw ka musow n'u denw dalen tora Buguni rɔ ka na tasuma bila u la k'u jeni. Anw ka sɛnɛkɛ kamalen maa 5 minɛna yɔrɔ kelen k'u bolow tigɛ f'u nɔgɔnkala. Maa 100 jirikaw fara o silamɛ jamana kɔnɔ. Mɛ kutuba jumɛn yɛlɛla o ka jamana in kɔnɔ yan k'a fɔ wale min filɛ ka kɛ a tɛ daga? A tɛ, o ma fɔ darasi. Ne bɛ ni aw de ye. A ma fɔ. Ne ye Seko Amadu de ye, Baninko Amadu, ne ye n yɛrɛ di Ala ma. Siga t'a la. Mali gɛlɛya, fɛn o fɛn b'a kɔfɛ, Ala ne de y'a f'i ye, n ye dafiw kɛ. Walahi. N y'a dɔn taɲininaw wulila ka don an sen kɔrɔ ka ban. Kosɛbɛ dɛ. Wulila, u bɛ taɲini la ka ban. Ayiwa. U bɛ ka gango gɛsi. An ka taa dangali kɛ kaburu dɔw la. Ayiwa. An ka taa di suw ma. Ayiwa. Suw k'a kɛ tan, su de mago b'aw ka dugaw la. Walahi. Aw bɛ taa mun dugaw ɲini su A bolo? tɛ yen, aa mankan. Su min bonyana yan, o balolen ye fɛn dɔ dilan, e yɛrɛ dun? I ma se ka foyi kɛ tiɲɛni kɔ. Su min balolen ye fɛn dɔ dilan, Tiɲɛ. e yɛrɛ tɛna maloya sa wa? Walahi, aa aa Segu. Ee. Bakurubadenya wala wala. Maa belebelew dan bɛ awa Sinzani kaburudo la. Tiɲɛ. Maabaw dan bɛ awa Ɲamina kaburudo la. U bɛ yen. Segu Worofana. U bɛ O yen. n'a ɲɔgɔnnaw. Walahi, u bɛ yen. Maa belebelew dan bɛ Hakaja Segu. U bɛ yen. Sedu Hani. A bɛ yen. Elaji Sedu Hani. Ka taa se awa Agibu Sosow. U bɛ yen. Ka taa se Aziziw ma. U bɛ yen. Ka taa se Ɲaro karamɔgɔ olu ma. A bɛ yen. Ka taa se Sada Turew ma. U bɛ yen. Ka taa se Baarɔ Nana Saturu. Awɔ, a bɛ yen. Ka t'olu ma. Walahi. Olu dan bɛ Segu kaburudo la. Walahi, u bɛ yen. N'i bi Ala dɔn, kana wuli k'a fɔ i bɛ taa hali dangado kaburu la. A A ye man. Ala dɔn dɔrɔn, a A banna. banna. Aa Segu, baɲamande. Kɔlɔsitigi joli bɛ Mali kɔnɔ yan? U ka ca dɛ. Ni silamɛw kɛra 95% ye, Han. aw wurudikɛlaw ye maa joli ye? U ka ca. Nka a ka bato ma minɛ dɛ. Ee. Wa ka Ala wele, a ma minɛ. Ee. Seko Amadu, ne de wulila. Aw ye san joli kɛ dugawu kalan na aw ka misiribaw la? A cayara dɛ. Aw ye san joli kɛ dugawu kalan na 26 marisiw la? O waati kelen ko bɛ ka sɛnsɛn ka na fo ka na don an sigilen kɔrɔ. Walahi. N'o donna an kɔrɔ, walejugu silamɛw, walejugu rɔ sabaga ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min n'a ye walejugu ye, ni fanga b'i rɔ k'a bali, i b'a bali ni fanga ye. Walahi. Ni fanga tɛ se, ni se b'i ye k'a bali, i b'a bali n'i ka nafolo ye. Tiɲɛ. N'o se t'i ye, i darɔ nɛnkun, i b'a bali n'o ye, hali n'a fɔlen kɔ ni nɛnkun tigɛra. Awɔ, foyi t'o la. Walahi, bari limaniya don. A Segu. Tiɲɛ de ma fɔ. Sidibe. Ni anw diinɛmɔgɔw kun yɛrɛ ka tiɲɛ fɔ kunfinw ye, jamana faamaw ye, k'a fɔ wale min b'anw ka jamana kɔnɔ, a ti bɛn wa, an y'a kɔ, n'anw kun y'a kɛ, bilahi, dɛmɛbaa tun bɛ sɔrɔ anw na. Fanga t'i disi da juguya la. Siga foyi t'o la. Fanga t'i disi da jugu la k'a b'a kɛlɛ. Ayi. Alisilamɛw, kubaro bugufiyɛ don. O don. Ne y'o de f'aw ye, ne ti kuma n kun fɛ. An an. Ne ye wale min kɛ ka ban, o Tiɲɛ. kɛra wa Ala y'a jaabi. Wa o minɛna dɛ. Ala deli. A minɛna. Komi n y'a ye k'a fɔ de, a dan bɛ Ala min na k'o y'an tigi ye, o delili, a kɛlen bɛ k'o delili bali k'o tɛ daga. Han, o b'o kɛ dɛ. Bɔn, ne ti maa deli, n bɛ Ala de deli. Awɔ, a deli. Ee, e min ye diinɛ maa ye, ne kɔni t'e deli, n bɛ Ah, ah. Ala de deli. Fo ka diɲɛ wuli. E min i kɛra alimami sugu o sugu ye, ne bɛ Ala deli, mɛ ne t'i deli. Ayi, fo ka diɲɛ Wa n wuli. bɛ Ala jɛ ɲini, ne t'i jɛ ɲini. Ayi. Donc Ala ka bonya bari, ne dara a la, o de ye ne sigi yan. Aa, jokura den. Ni Ala in tɛ, ne kun tɛ sigi yan. Ah, ah. Fo ka diɲɛ wuli. Bɔn, alimami ka na ti n sigi, i Ayi. ka to tɛ n sigi, i Ayi. ka wari tɛ n sigi, diinɛ ɲɛmaa ka na ni to ti ne sigi. Abada. O tuma na, mun ne bɛ sa, a tɔ ye jumɛn ye? Ko ne bɛ Ala ye k'o to yen ka Man kan. dɔ barika ɲini diɲɛ kɔnɔ. Ayi. O tuma na sisan, ko waasa ko n ka maja Ah, diɲɛ na. ah. U ka ban yɛrɛ. Innamalu hayatu duniya mata'un. Walahi. Diɲɛ ɲɛnamaya kuntaa surunin. Walahi. A Seku Amadu Sidibe, baninko ŋana. Diɲɛ ɲɛnamaya kuntaa surunin. Baninko walijukɛ, bisimila. Laibun wala uni kulonkɛ di damu. Walahi. Fala taguranakum billahi algharurun. Ah. Ni sitana nana anw nɛgɛ ka bɔ, malasabaga y'anw nɛgɛ ka bɔ Ala kɔ, Aya. an y'o k'an yɛrɛ la. Allahu akbaru. Alimamiw, diinɛmaw, Tiɲɛ. karamɔgɔw, aw yɛrɛ tɛ fara anw kan. An ni n ko anw, ne ani Ala. Bari pourquoi ne ye n di Ala ma? Ɛ, Kɛra. n ti alimami dɔn diɲɛ kɔnɔ ko contact bi ne cɛ Ala ne bɛ min A na. tɛ yen, a tɛ yen, a tɛ yen. N bɛ Sikaso alimamiw fo, n b'a karamɔgɔw fo nin yɔrɔ in na. Walahi. Asafurulayi, karamɔgɔw, alimamiw b'a la, nka n bɛ karamɔgɔw fo, bari n y'u Walahi. karamɔgɔ wele. U ye baara min kɛ, Seko Amadu y'u bila min na, n'u y'a kɛ n ye Sikaso Medini, Naam. ani ce, a sara bɛ Ala bolo. Ya Rabbi, Ala Wa k'u ka sara. jamana a bi bɔ dingɛ kɔnɔ. Ya Rabbi, Ala m'o kɛra. Madarasatuli Forokan, Nam. n bɛ aw fo k'a barika A ka da kan. Mundugula. U y'a kɛ. A ye kalan min kɛ, a ɲana, a jɔyɔrɔ yira. A kɛra. Wa a bɛna ɲa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ni Ala sɔnna. Ta ɲininaw. Nam. Ne y'a fɔ, Seko Amadu ye dafiw min ye, a y'a fɔ. A kɛra. Ka kɔn ya san 20, don o don dugawu kalanna, awa dugawu don 26 mars ni misiribaw la. A kɛra dara. Nɔ bɛ min? Nɔ Foyi. jumɛn bɔra a la fo A ma ka na bɔ. an ka jamana bila ɲɛji kɔnɔ? Seko, a ma bɔ. N'i ye dugawu minɛ ne ye, a bɔra maa seniman da. Wallahi. Mais maa tɔɲɔna, maa fakula, maa janfala, silamɛ namaratɔ, trompeur, e kɛlen ka Ala wele, foyi tɛ se jamana mɔ ni futinɛ tɛ. Wallahi. Ah, o tɛ wuli o. Kami Ala ye ne da, ma deli sigi terrain kɔnɔ ko dugawu don. Hamadi. Kami Ala ye na ma wele ka taa sigi misiriba kɔnɔ ko dugawu don. Ayi. N ko n'a kɛra, u b'a mɔn anw kɛrɛfɛ de. Awɔ, kosɛbɛ. N'u y'a fɔ aw ye, u sago tɛ sɔrɔ. U b'a mɔn anw kɛrɛfɛ, bari wari dɔ bɛ taa minɛ. Awɔ. Président dɔ di. Dɔ jumɛn dugawu don sera o la, i bolo don i yɛrɛ kun ni Ala ko don. Wallahi. Ni Ala ko don, n'i ye dugawu ta k'i b'a don jamana ye, faso ye, n'i tilara ka npalan ta ka taa faama fɛ yen, i b'a don k'i yɛrɛ danga di. Wallahi. Fanga ka mun b'o la? Foyi. Fanga bɛ k'a ta kɛ o. Awɔ. Kabini fanga bɛ yen, marifa d'an b'o de kama. Wallahi, a b'a kan na. Kabini fanga bɛ yen, o de bɛ k'an kɔlɔsi. A bɛ ten. E ka dugawu kɛ ni Ala cɛ, i bɛna dɛsɛ o la. Wallahi, f'a ka taa faama Ka t'o fɛ yen. doni da fanga fana kun. Awɔ. A ye fanga bɔ a la. Segu. Karamɔgɔ ka ca, hali an tɛ k'u baton 100 kɔnɔ. Ayi. A ka ca mɔ. K'a ɲini tugun, Seko Amadu de don. Awɔ dɛ. Karamɔgɔ o karamɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ k'i bi fɛn dɔn, Nam. ni dafiw b'i fɛ k'a ka jugu, Awɔ. ni yagarasibu b'i bolo, n'o ye jinɛ sitanɛ ye, Ayiwa. ni worowane b'i fɛ, Nam. ni fabuitalesi b'i fɛ, Nam. ni kasu kasa b'i fɛ, Nam. ni hamu sagaku, hamu kalaw, hamu bayirati yasu, Nam. n'o b'i fɛ, Ayiwa. k'a ɲini i fɛ, Nam. ni wɔkulɔni jinɛw b'i fɛ, Nam. k'a ɲini i fɛ, Nam. ni ndorolenw yɛrɛ b'i bolo, Ayiwa. min ta ye bamanan dɔnni ye, Ayiwa. e ko bamanan dɔnni b'i la, Nam. k'i bɛ se ka maa bɔ, Nam. kungerew ni jumɛnw, Nam. dawulenw ani awa a kolokokɔrɔw, Ayiwa. n'olu b'i bolo, Nam. n b'a ɲini i fɛ, n'i bɛ se fɛn na, fara jamana dilanbaaw kan, i ka jamana bɔ dingɛ Wallahi, kɔnɔ. a ka kan. Olu bɛ se ka dɔ kɛ o. Sisan tɛ wari ɲini kuma ye bilen. Ayi, wari ko banna sa o. Wari ɲini de banna, a kɛra yɛrɛ ɲini de O ye. don. Ne ye n ka dafiw kɛ. Segu, a kɛra. N'a ka di dɔnnibaa min ye sa, fara an kan. Tiɲɛ. N y'a fɔ aw ye, n'an tilara faragwɛninw na minnu bɛ ka Mali janfa, An ma se olu ten. dɛmɛbaw, Wallahi. n'an tilara olu la k'u kuta, Aya. k'u gɛn, Aya. ka fura bɔsi u nɔfɛ, Tiɲɛ. min lebu bɛ da u kun, Naamu. sonkala na kɛ k'a dɔw walo, Tiɲɛ. minnu n'a kɛ k'a dɔw walo, Tiɲɛ. terekɛli kɛlen kɔ, Kojugu. ni n ban'o la, Naamu. n bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma. Ayiwa. A Segu. Allah. Baninko walijukɛ, bisimila. N bɛ ɲɛsin anw yɛrɛ ma. Ahan. Yakuluna ma la yatafalun. Ah, Anw mun bɛ ka kumaya, Wallahi. min b'an nɛnkun na, n'o t'an an nusu la, Wallahi. n bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin u ma. Ayiwa. N'i bi Ala dɔn, o na dɔn a senfɛ. Ah. N'i ta ye jamana ko, Ala ko ye k'i faso dɛmɛ, o bi dɔn a senfɛ. Tiɲɛ. N'i taabolo defan don, Ayiwa. ni min don, Naam. a maa caman bɛ yen, i bɛ fugurikala bɛɛ k'i da la dɛ. Ah, o tɛ wuli dɔrɔn si. Jamana, i b'a to yen de, i bɛ Mali to yen de. Fo ka se. I bɛ Mali to yen. Nam. I bɛ ka fɛn o fɛn da fanga k'u fanga kɛ, Ayi. e yɛrɛ tun I ma foyi e kɛ. tɛ jamanaden ya. O don. Fanga jɔyɔrɔ kɛra, jamana tilara an jɛlen, Tiɲɛ. bɛɛ k'i ka baara kɛ. Wallahi. Jamana tilara, an ka da mɔgɔ kelen na k'o bila an ɲɛfɛ. Kojugu. O mɔgɔ kelen tɛ se, Ayi. o b'a ka danama kelen da, Naamu. o tɔgɔ ye premier ministre. O don. Premier ministre tɛ se, Tiɲɛ. o kelen tɛ se, Naamu. o b'a ka danaya mɔgɔ wɛrɛ ta, Ayiwa. o y'o ka secrétaire général ye, Naamu. o kelen tɛ se. Tiɲɛ. Ministre wɛrɛ bi ta Naamu. ko finance, Naamu. o kelen fana tɛ se, Naamu. o b'a ka baarakɛlaw ta. Tiɲɛ. Dɔ wɛrɛ bi ta Naamu. ko ministre équipement, Naamu. o kelen tɛ se, Naamu. o b'a ka baarakɛlaw ta. Wallahi. Ministre bi ta ko défense, Naamu. o kelen tɛ se, Naamu. o ni surasiw bi jɛ k'a kɛ. Tiɲɛ. Kiritigɛla bi ta Naamu. k'a daminɛ cour suprême la, Naamu. ka na procureur, Naamu. ka na juge président, Tiɲɛ. ka na bila magistrat, Naamu. ka bila jugew la. Naamu. O mɔgɔ kelen t'a ka baara kɛ, olu bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Wallahi. O bɛɛ talen kɔ, Ayiwa. école maîtrew ka ministre, Naamu. o fana taara, Tiɲɛ. o kelen tɛ se, Naamu. o b'a ka directeur bila, Tiɲɛ. o fana tɛ se, Naamu. o directeur b'a ka directeur bila école la, o fana tɛ se, o bɛ Wallahi. kurujilaw fana ta. Ah, ba ɲamaden. Nin don dɛ. O tuma na, o Naamu. kɛlen kɔfɛ, Ayiwa. n'o banna, Naamu. sɛnɛkɛlaw bɛ yen, Naamu. ɲinɛ ma k'anw yɛrɛw kɔ. Ayi. O tuma na, o sɛnɛkɛlaw la, Naamu. dɔ bi ta Naamu. APK, a tɔgɔ ye di? Ayiwa. APCAM. A b'a tɔgɔ dɔn ne. Awɔ. O tuma APCAM la, Kosɛbɛ. o ye ɲɛmaa ye. Kosɛbɛ. Sɛnɛkɛ ɲɛmaaw bɛ yen. Tiɲɛ don. AV ɲɛmaa bɛ dugu bɛɛ la. A bɛɛ ten. CMDT y'o kun ye. O kɛra. O tuma na mɔgɔ kelen tɛ se. Ayi. O bɛɛ balen kɔfɛ. Naamu. Ɲinan ma kɛ an balakaw kɔ. An an. Ni an balakaw. Naamu. Ni denw bɛ yen. Naamu. Musow bɛ yen. Naamu. Olu ka minisiri bɛ yen. O bɛ yen. O kelen tɛ se. O ka lasigiden bɛ dugu bɛɛ la. Fan bɛɛ fɛ. O tuma na o bɛ yen. Awɔ. An ma ɲinɛ denmisɛnw kɔ. Naamu. Ministère de la jeunesse. Jeunesse, naamu. N'o taara. Aya. O b'a ka secrétaire ta. Tiɲɛ. O fana b'u ka dannamaw sigi duguw la. Kojugu. Olu b'a dɔn mɔgɔ kelen tɛ se. Walahi. O bɛɛ bannen kɔ. Naamu. Ɲinɛ ma kɛ diinɛ kɔ. Ayi. Diinɛ ɲɛmaaw. Naamu. Minisiri dɔ bɛ sigi aw la ko ministre de la religion. Oui. O kɔfɛ. Naamu. Tɔn wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma a haut conseil islamique. O Walahi. b'a yira minisiri kelen tɛ se. Awɔ. Haut conseil kelen tɛ se. Tiɲɛ. O kɔfɛ haut conseil kɔfɛ. Naamu. Limama bɛ yen. Tiɲɛ. O bɛɛ kɔfɛ. Naamu. Alimamiw sigi sigilen bɛ misiri kelen kelen bɛɛ rɔ. Walahi. Ja mɔgɔ kelen tɛ se n'o Maa tɛ tɛ se. minisiri kelen tun b'a ɲɛ. Aa siga t'a la. O tuma o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sisan a Ayiwa. bɛ fɔ o de ma ko jamana. Walahi o don. Aa Seko Amadu Sidibe. Tiɲɛ. Banikɔ waliyukɛ nin don. Bɔn nin minnu fɔlen filɛ. Sabu ɲuman. Ni maa bɛɛ k'i jɔyɔrɔ bila o da ka di anw na diinɛ k'a jɔyɔrɔ bila. Aa nin ye tiɲɛ dɔ ye. Ni maa bɛɛ ka janfa kɛ o ka fisa ni diinɛ y'a kɛ bari Ah. kɔndɛ bɛ bɔ anw da la o tɛ bɔ faama ye o. Walahi o tɛ bɔ. Kɔndɛ dɔ bɛ bɔ anw da la walatu salu na yawma izin an naimi anw bɛna taa ɲininka an ka hinɛ dunnen bɛɛ la lahara O don. tɛ wuli. Tiɲɛ. Ee n'a sɔrɔ cogo ma ɲɛ. Ni fanga ɲininkala o b'a sɔrɔ e diinɛma e de ɲininkala fɔlɔ. Tiɲɛ. Walahi. Ni fanga ɲininkala yɔrɔ o yɔrɔ diinɛmaw aw fɔlɔ bɛ ɲininka dɛ. Bɛ ɲininka. O tuma ni walejugu nana jamana kɔnɔ. Naamu. K'a fɔ e badenw bɛ attaquer. Naamu. E badenw bɛ fa. Tiɲɛ. E kan ka wajuli kɛ jumɛn ye? Naamu. San laban in nɔ Mali wajuli de kan ka yɛlɛma ka kɛ nin ye. Mali kutuba bɛɛ o de kan ka kɛ fɛn min b'anw ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ kelen ni bɔra ka ban kutuba bɛɛ de kan ka yɛlɛ o kan. Walahi. N'o ma se ka kɛ Ala ko tɛ. O tɛ o kɛ dɛ. Ɲɔgɔn lagosi. A banna. A banna koyi o don dɛ. Han. Buramajan yɛrɛ bɛ cɛw ɲɛ n tɛ fara a la fo n ka malo. Baara banna yan. Nin don. Ni nin ma kɛ n'a kutuba ma yɛlɛ a kan baara banna. Tiɲɛ tɛ yen. O ye tiɲɛ ye. Wa ni kutuba ma yɛlɛ a kan san in na wa ne tɛ tugu maa kɔ. Ayi. Seko Min tɛ bɛ tugu. kɛ jamana kɔnɔ f'a ka jira k'a tɛ bɛn. Walahi. Bɔn n'a tɛ se a y'a to yen a ka na kutuba yɛlɛ. Mais Seko Amadu ye da fiw kɛ ka ban a yɛrɛw ɲɛ b'a A la. bɛɛ na malo. A b'a tugu de. Walahi. Nka k'a sigi maa o maa b'a ju la a caman bi co galama kɔnɔ ji la. Oh. Baara banna. Seko a dugawu minɛ na o. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali juguya ju la a Naamu. jugu bɛɛ bɛ co galama kɔnɔ ji la. Ala ka dugawu minɛ. Dɔrɔmɛ 5 naara ju i Walahi. bɛ co a rɔ. I bɛ to. Ne m'a fɔ e karisa non o y'i kungo ye. Awɔ siga t'a la. Mais ne de ko Jamana. fanga tilalen kɔ a ta la. Naamu. A tɔ ye jamanadenw ni dɔnnibaaw ni Awɔ. seko tigilamaw de bolo. Tiɲɛ. Nin don. Baara ye nin de ye. Seko nin don dɛ. Naamu. Min bɛ ka fɔ n y'a fɔ. Ayiwa. Dɔw bolo ko ganko gɛsila. Ahan. He Faransi ko don Faransi kelen. Faransi kɔni tɛ o. Mais tubabu mugu kɛn tɛ farafin foroko caman rɔ yan O de. maa 1,1 miliyɔn b'anw fɛ yan. Tubabu mugu bɔlen k'o kɛ Awɔ. farafin foroko la. Awɔ, olu E ka n'a jugu. bɛɛ si ɲɛna ko farafin don. Mais nanzara jɛman don. Walahi o Pasi don. pasi. Siga t'a la. A yɛrɛ ka jugu nanzara ye. Siga t'a la. Bari a kɔnɔ finnen don ka fara nanzara kan. Kulubali. Tiɲɛ. Fɛn wɛrɛ bi yala suruku kɔ dibira a den A kɔ. den don. Anw mago bɛ fɛn min na. Naamu. O ye de Naamu. tubabuw anw bi sa tubabuw ni anw farali a ka gɛlɛn. Ahan. Mais olu de balola anw na san joli. O Tiɲɛ. tuma Ala ka yɛlɛma tɛ yen wa. An kɔni don mɔ ko an tɛ se ka. O tuma yɛlɛma tɛ yan. Walahi. E anw kalikan bɛ se ka kɛ ko an bɛ sa jɔnya la. Walahi. La O de kɛn bɛ dɛ. o fana t'an kalikan ye dɛ. N'i y'o mɛn mɔgɔ o mɔgɔ da o da kan ka fara fa kulo la. Walahi. Aa Seko Amadu Sidibe. Anw kalikan bɛ se ka kɛ k'an bɛ sa jɔnya la. Ha o de kɛn bɛ faso juguw kalikan ye dɛ. Naamu. Tiɲɛ. A kunna jara o. Ayiwa. Anw dɔw ta ɲuman kɛra Ala de ye dɔnni dɔ kalifa an ma an k'an Walahi. sigi de. Mais n'i y'a sɔrɔ ko anw dɔw dara Ala fɛ ka kɛ jamanaden dɔ ye. Ayiwa. Maa min ka ɲɛtaga ye jamana in yɛrɛ Naamu. ka baara k'a biro dɔ la. Tiɲɛ. Ko anw mɔgɔ bɛ k'an jɔ ni jamakulu ye. Saa bɛ min na nin ye sa an si t'a An la. t'a la. Walahi siga t'a la. Tiɲɛ. Seko aw ka ɲi so kɔnɔ yan. Aw ka ɲi yan. Bari anw ta a tɛ dabila. Ayi. Anw faso kɔni a tɛ kɛ jɔji. Fara bɛ k'a la. Diɲɛ yɔrɔ si an faso tɛ kɛ jɔn ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ŋaniya, i kɛra alimami ye, i kɛra wajulikɛla ye, i kɛra faama ye, n'i y'a ŋaniya ko fo Mali ka to jɔnya la, bɔn Seko Amadu ka dafiw ta ka ban, i k'i sigi sa dɛ, wa i malo cogo n'i sa cogo hali t'a dɔn. Foyi t'a la. Aa, Seko Amadu Sidibe, bari ko wali kɛ nin don. Wa fanga ma ne bila a la. Ayi, fanga tɛ. Ni fanga ye n bila a la, fanga min ye n bila a la, o k'a fɔ. Ayi, fanga ma ne bila a la. Fanga kelen tɛ. Ne faso de ye n bila a la. Walahi, faso kanu don. Fanga in min yɔrɔ min na, fanga in nana sɔrɔ anw bɛ nin na, mɔgɔ tɛ se ka nin kala tile kelen. Ayi, fo ka diɲɛ wuli. Anw faso tɛ suma na la. O y'a dan ye. He, mun ka di k'i da ka sunɔgɔ, dugujɛ k'i minɛ kɔ. Walahi. Mun ka di k'i da k'i ka kini mɔlen dun, i n'i ka denbaya lafiya rɔ, mun ka di k'o bɔ? Mun ka di k'a bɔ? Aw sigilen b'a ka bon na, a b'a ka télé filɛ la, hakilisigi da, mun ka di k'o bɔ? N'a fɔra o ti kɛ jamana kɔnɔ, o ye ko ye. Diɲɛ wulila dugu dɔw rɔ jamana in kɔnɔ. Dugu dɔw bɛ yen, diɲɛ banna yen. N'i ma da la, se k'i baden tɛ kɔrɔnɔfan fɛ. Walahi. Diɲɛ banna dugu dɔw la. E mɛ dutigi n'a musow ni denw faalen, diɲɛ ma ban. Aw ka diɲɛ ma ban. Ni min ko k'a b'o sɔsɔ, i kan ka jɛni diɲɛ kɔnɔ yan k'a sɔrɔ i ma se lahara. Ala b'i jɛni de. Walahi. Aa, Jokura de nin don dɛ, a wala wala. O tuma la, n seginna su in na Kibaru Bugufiyɛ la k'a fɔ. Ayiwa. Dafiw min kɛra, o hakili la, Faransi ka taa. Faransi, aw hakili la ko Faransi kelen don de. Ayi, o tɛ. Ne de m'o fɔ a ye yan. N ko a ka maa dɔw bugu bɛ yan, o b'a la. Wa a bɛɛ bɛ malo, wa a bɛɛ bɛ sa. Maa o maa se ma la, a bɛ k'i kɔfɛ. Yarabi, Ala ka kɛ. Ala ka dugawu minɛ, Ala sɔn. Ala sɔn. Dɔw bugu bɛ, o ka jugu hali Faransi président ye. Kɔrɔw b'a ɲɛdɔn. Walahi, o ka jugu a ye. Tiɲɛ. O tuma la, k'a fɔ aw ye, segin kɔ t'a la. Ayi, o banna o. Anw bɛ min dɔn, Ala deli don. O don. He, e de ye marifatigi ye, e ye bamutigi ye, faragwɛ jamanaw ni fɛnw na, o si t'anw fɛ. Mɛ anw ka jamana in kanu, o de y'an ko. Walahi, o b'an kɔ dɛ. A ye jamana in to tan. Ni Ala sɔnna. Wa an ka daminɛ jamana bɛɛ, u ka fara ɲɔgɔn kan. Kojugu. Alasani Dramani Watara. Macky Sall. Ci fɔ ye. Niger président kura. N'a bɛ aw la su in nɔ. Bamananw ko ten, tontigi ko ten, n da bɛ n dɔrɔ la, n da b'aw la dɛ. Ni Mali ko in bilisala gɔ fan o fan, ko CEDEAO ko a ka tɔn cɔ. Ni Ala sɔnna, a bɛ Seko Amadu jɔlen sɔrɔ a cɛ man ɲi. Seko Amadu ni ko bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ. Olu seginna kɔ dɛ. Ni Ala sɔnna, ne kun ɲɛna n ko a bɛna fara an kan. Mɛ n'u y'u yɛlɛma, ni Ala sɔnna, n b'a kɛ ze hali jamana saba tɛ réunion kɛ CEDEAO la diɲɛ kɔnɔ bilen. Diɲɛ bi melenge lahara, n bɛ taa CEDEAO ko kuma tɔ kɛ. Siga foyi t'a la. U ka fara Mali kan dɛ. Siga t'a la. Sidibe. Sidibe. N'a dɔn Maliyɛn dɔw bɛ yan, u ka baara de ye ka u yɛrɛ den bɔ k'a di jamana wɛrɛw. Den minnu bɛ bɔ k'a di dɛ, e b'a fɔ i bɛ ne di, i bɛ taa ne sɔrɔ yen o. Ne bɛ yen o. Siga t'a la. I bɛ ne di minnu ma, olu bɛ ne dɔn i ye. E min bɛ yan, e tɛ ne dɔn parce que e t'i faso fɛ. E t'i faso fɛ, i t'i ka hɛrɛ fɛ, i t'i faso ɲabaa fɛ. Ɔ kuma na, o de kama e t'i sɔn. E bɛ ne bɔ ka di kɛ, bɔ ka di, mɛ bɔ ka di tɛ dɛ, ne bɛ yen. I bɛ yen. I bɛ ka jamana o jamana fɔ, u sigi k'an de bɛ bɔ o kɔnɔ. N'o tɛ, Seko Amadu ye dɔ k'a bɛrɛ. Siga foyi t'a la. Aa, Seko. Jamana dɔw b'an lamini na yan, ne de delila de ka na n deli Bamakɔ yan. Mali faama kɔrɔ dɔw bɛ yan, n t'a fɛ k'u tɔgɔ fɔ. U taar'u feerekew la ka na ne deli de. A kɛ Ala ni kira kama, fanga dɔ bɛ yen k'a labila, n'i m'a labila, a bɛna an ka maaw faa k'u ban. Alahu akibaru. O jamanaw b'an nafɛ yan. Ne ka sɔrɔ ka molo bɔ a la, molo bɔlen a la, kab'u bɔra ne fɛ yan, u y'a kɛ komi u tɛ ne dɔn. Mundugula sabu ɲuman, siga t'a la. A ma ban. Fitiriwalew don dɛ. K'a fɔ de ko n k'a labila, a labila dɛ, a ti Ala dɔn, silamɛ tɛ, busumani don. Ne ko bɔn, n b'a labila. N'a kɔni bɛ ka bila anw na, anw silamɛw la kaban, n b'a labila. Mɛ minnu nana, a dɔw gɛn bɛ fo ka fura gosi u nɔfɛ ka bɔ jamana fana kɔnɔ, parce que u ye n dara ye de. U ye dara ye. Aa, Seko Amadu Sidibe. A kɛra tan de. Siga t'a la. N'o tɛ an bɛ yan o, ne ka mɔɔw tɛ yan, u m'an sɔrɔ Banankɔrɔ yan. A kɛra. A kɛra. Walahi, a kɛra. Ko n k'a labila ko silamɛ tɛ. A mɛ silamɛ kɔni tɛ, mɛ a na diya o dɔw la u yɛrɛ ye bi dɛ. Kosɛbɛ. Hɔrɔnkun don dɛ. Hɔrɔnkun don dɛ. Silamɛ kɔni tɛ, mɛ hɔrɔnkun don, layidutigi kun don. A nalen tɛ nin y'a faso rɔ ye. A nana. Mɛ mun ye janfa kɛ, u bɛ min? U yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn fɛ, u mana tila, u bɛ na ɲɔgɔn kin kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna. Donc k'a fɔ aw ye, min filɛ ka fɔ aw ye, wulibali don. Maa min ba ni faso la, i y'a k'i yɛrɛ la. Kojugu. Wa k'a f'i ye, anw balimaw b'an nafɛ jamana bɛɛ la, mɛ jamana in si ti diya anw bolo k'an faso bɔ. Walahi. Mali de y'anw ta ye. Kojugu. Mali ye malidenw de ta ye. Walahi. Diɲɛ ɲina de komi sogosara, sogosara min nara golo kan. O don. Anw ne y'a min cɛ, an bolo bɛnn'o ma. Kolo don, fasa don, falaka don, golo don, si b'a la, a bi mɔ, a ti mɔ. O de kɛra anw ni yɔrɔ ye. Wa anw m'o cɛ, o ye Mali de ye k'an sigi n'a ye. Jamana tɔw cɛra kolo kan. Siga t'a la. Sidibe. Ah, ba ɲamaden, fara biriki. A ma ban. Pewu. Fara biriki. Mali de filɛ an kɔfɛ. Walahi. Kubaro Bugufiyɛ. Nin don. Mali filɛ an kɔfɛ. Nin don, nin don. Ni nin tɛ yen, i bɛ misiri min kɔnɔ ko waajuli, waajuli tɛ yen. Ni faso in tɛ yen, i bɛ kutuba min na, kutuba tɛ yen. Ni faso in tɛ yen, i jɔlen bɛ k'i bɛ diinɛ ɲɛfɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Ni jamana in tɛ yen, foyi t'i bolo, foyi t'i bolo. A ye bɔ o kuma kirikaraw ni misiri kolow, o misiri kolo de ka ca. Bari kira y'o de fɔ. A ko dɔw nana kira, n'anw m'an sela an yɛrɛ kɔrɔ ye, misiri b'an bolo yen, e ka misiri o yɔrɔ ka jan. Kira ko a ye taa misiri ci, a ka ɲɔgɔmɛ siw sama ka fila kɔnɔ. Kolo bɛ misiri lɔ dɛ. Ni misiri selima kɛra mɔgɔ kolo ye, maa kolo ye, misiri kolo bi kɛ misiri fana ye. Bari n'aw bɛ ka maa kolonw supporter fara o kan, o fana ye kojugu ye. A y'u bila u ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye. N'u tɛ se ka diinɛ ɲɛfɔ, a ye waajuli kɛ ko dan min bɛ ka sagaw faso la k'a ti daga. N'o kɛra dansagola tɛna dabila. U ye min kala, e y'o kala. O tuma e bɛ k'u ka fili kɔ dogo wa? Wa katala limuminina mutamidan fajazahu jahannama khalidan. Ababa, k'i tugu ko hali maa kelen fa, ko sigiyɔrɔ si t'i la jahanama kɔ lahara. O tuma o a bɛna wuli ka bɔ yan. Awɔ, kosɛbɛ. Han, Ala kira ka diinɛ nana, la o kira fidin. Maa ti karaba ka don diinɛ min na, fo kɔnɔrɔ jɛya dama, o de nana a kɔnɔ. Ah, ba jama mɔden. Silamɛw, Kubaro Bugufiyɛ a bɛ kuma aw ye bi su in na fɛn min kan nin y'a Walahi, ndo. Kubaro Bugufiyɛ. Ayiwa. Waati janko don, den caman tulo b'a la. Tiɲɛ. N'a ma kɛ ancien, ancien min b'a yɛrɛ kalama. Walahi. An filɛ ka waati min fɔ, i tɛ foyi dɔn a la. Foyi. Mais fɛn in daminɛtɔ la, i b'a dɔn fiyewu ka da la ka dɔ de ko ko dɔ bɛ yen Mali kɔnɔ ka tɛmɛ min tɛ bi ta ye. Walahi. Fasojɔ pied tɛ se ka kɛ nɛnkala ye. Abada. O de kɛn bɛ an ka jamana jɔla ye. O de kɛn bɛ fanga ɲini n'a ye. Fasojɔ pied tɛ se ka kɛ maa dɔgɔya ye. Tiɲɛ. Walima jɔyɔrɔ ɲini n'o sɔrɔla ka ban ndɛkun ndɛkun ndɛkun. Ndɔriw ye gabakuru fili. A ko ndora n da la. Ndɔriw ka ji la. Ko ndora n da rɔ, ndora n da rɔ. Walahi. O tɛ koyi. A ye kɛ aw faso fɛ fo ka taa se don min na aw ka birifini laban ma. Tiɲɛ. Walahi, o de ka kan. O de ka kan. I den kelen falen. Walahi. Bi kɛlen ka taa i muso fa. Walahi. Jamana min kɔnɔ. O de cayara. O tɛ kutuba yɛlɛ kun bɔ. O ɲinɛna o kɔ. Wala n'a bi tɛmɛ o la. Ala kira ka diinɛ la. Ɲɔntigɛlɛma in de y'u ka projet ye. Fulakɛ tɛ se cikɛ la, e ka misikulu gɛnnen ka taa. Wala n'a bi tɛmɛ o kan wa? Kuma foyi ti k'o kan. Ah, Seku Amadu. Tɔɲɔni waralen. Walahi. Dugukolo sa, dugukolo sa papiye saba, dugukolo kelen. Walahi. E min ye fantan y'u cɛra, e b'i sigi ka kasi sa. E sen bɔ a la. Wuli. Faamaw k'a ɲini aw fɛ Bamakɔ n'a lamini, a y'a yaala dɛ. A ka kan. I bɛ taa fantan dɔw ka maɲumako soni jɔlen k'a bili. Walahi. K'a ye ten dɔ setigi dɔ. Gouvernement ko tɛ dɛ. E Ala kana bala gouvernement. Gouvernement tɛ si so kɔnɔ sa. Ayisa. Ale tɛ si so kɔnɔ. Gouvernement bɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɛ, a b'a kɛ faso ɲɛ. Walahi. Mais fantan ka soni waritigi dɔ bɛ taa fɛn dɔw sara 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 dɔrɔn. Tiɲɛ. Ka na marifatigi jɔ. Awɔ dɛ. Ka bulldozer kɛ k'i ka denbaya yalo ka bɔ yen. A bɛɛ ma ɲɔgɔn. Walahi. A tɛ kɛ wa? A bɛ kɛ. K'a yalo f'a bɛ kolonkolon. A bɛ kɛ. Bon, o yɔrɔ ninnu na, jumɛn ka kan ka kɛ? Alimamiw. Jɔn kan ka kuma? Alimamiw. N'i y'a ye e kumana, e nɛn bɛ sɔgɔ, kelen de kumana. Mais ni anw kumana dun? Bɛɛ kumana. N'i ye nɛn bɛɛ sɔgɔ, i kelen t'i sigi. Fo k'i sa, i tɛ se. I kelen t'i sigi. I b'i sigi. N'i y'a mɛn ɲɔgɔn na marakɛla tɛ, ɲɛ bɛ mɔɔw la koyi. Bon, ni tiɲɛ fɔra, n'i y'i sigi k'a lajɛ, i bɛ sin ka tiɲɛ i ɲɛ kɔrɔ ten. Ah, Seku Amadu. Dɔ kɛsitɔ sera ne ma yan bilahi, a ka dumuni kelen pe. A tɛ jama rɔ dɛ. Ayiwa. K'a donna ale ni dɔ cɛ. A tigi bɔra Israël la. K'a bɛ Amérique wa. Ka na dɔrɔn ka taa fanga la. Ka na ale ka dunni ci ka bɔ yen. Jabaru masa. A ko k'ale ba de ye nfɛjuru siyan. Aya. I bɛ nfɛjuru dɔn? Ah ah. Nfɛjuru bɛ da de juru kelen. Ayiwa. Peut-être a wari caman ye 100 ye. Ayiwa. Musokɔrɔba ye dabakala minɛ ka nfɛjuru siyan. Tiɲɛ. K'a siyan k'a ba k'o wari fara ɲɔgɔn kan ko ka taa dutɛrɛ in san, k'a y'a san joli? Aya. K'a ye dutɛrɛ in san ko 2500. Allahu O tuma akbar. ɲinan ne y'a san 37 ye. Allahu akbar. San 37, mɛ n kalila Ala la, dɔ dɔ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ min taara Ameriki, o y'a sɔrɔ ale ma wolo. Awɔ dɔrɔn. Mɛ a nana dɔrɔn ka taa fanga la ka na du in yalo ka bɔ yen, sɛbɛnfura dɔw b'u bolo k'o yɛlɛma Awɔ yɛlɛma. awɔ. Ah, k'a ta don. Hɛn, droit jumɛn b'e bolo? Hɛn, mun b'a yira e ta tɛ? Maliyɛn ta t'a ka dugukolo yan. Ayi. Maliden tɛ yan. Maliden don dɛ. Maliyɛn ta tɛ. Maliden ta don. A y'a janto yen nɔ, jamanaw, a y'a janto yen nɔ, faamaw. A ka kan. Segu alimamuw kalan, u t'a dɔn ne, u kalan. A y'a janto yen na. U t'a dɔn. Mɛ faamaw, yann'aw k'a dɔn, alimami ninnu de kan k'a fɔ. Walahi. Minnu filɛ maja jama ɲini la nin ye, ka Ah. taabolo, u ka taabolo, k'u ka jɔyɔrɔw, u ka tɔnw, k'u Walahi. defan, olu de kan k'a fɔ aw ye. Walahi. Ko ko dɔ bɛ ka kɛ k'a ma ɲinɛ. K'a ma ɲi. Alimami ninnu tiɲɛna. U tiɲɛna. Kelen. Naamu. N ye jama dɔw ye n wele. Ayiwa. Kuma min na ni bi taara k'u ka dugu kan, k'u ka sow bɛɛ ci. Naamu. A kɛra sendɛgɛ ni kolaba t'u fɛ, u bɛ ka boli. Ayiwa. Denw bolo dan b'u kun. Walahi. I ye chapelle o la, i bɛ Ala fo. I b'a fɔ dɔrɔn. Kuma min na ni dɔw taar'u lasigi. Naamu. K'u bɛna hɛrɛ k'u ye, k'u ta k'u se u seyɔrɔ la. Naamu. U taara carte d'identité ko don yɔrɔ ye. Ahan. O ka carte d'identité tɛ o ka dugu ye sa. Ah, kosɛbɛ kɛ. E bɛ mun ɲɛɲini bilen? Ayi, f'a ka taa N'i ka ta ye Ala ko ye. Walahi. N'i ta ye ɲumanya ye. Walahi. Ka taa carte d'identité ko ɲɛɲini o la, maa min molila ka bɔ dugu tila ma. Ah, saya carte ɲɛ, d'identité t'o la. mugu ni kisɛ ɲɛ, k'a yɛrɛ ɲini, e bɛ t'o ɲininka carte d'identité ko la, ko ni carte d'identité ma y'o ko k'u ti ta. Carte d'identité bɛ maa joli kun? Ah, man ja dɛ. Anw fɛ yan. Ayi. Ah, tɛ yen. Mɛ carte d'identité bɛ ta anw fɛ yan jago Ah. jago kama o. Walahi. Ani taa yɔrɔw. Awɔ. Han? N'i ti taa yɔrɔ la. E ta ye n'i ye maa o maa ɲɛ gale carte d'identité ko la, ne b'a ka carte d'identité kɛ, e k'a ɲininka bari, a b'a fɔ ne bɛna voyage. Awɔ. N'o tɛ, ayi, Mali kɔnɔ yan ten. Ale sigilen. Ayi, a t'a ta. Maliyɛn baden ɲininka ni Mali drapeau sɔrɔla maa min ka Ayi, bon a tɛ. kɔnɔ, bilahi ni ta ɲinina dɔ tɛ, a y'a ɲininkali kɛ. Siga t'a la. Mɛ bon kɔnɔ tɛ dɛ, Mali drapeau, n'i ye ne wuli kungo kɔnɔ, i b'a sɔrɔ yen. A bɛ yen. Mɛ a fɔra aw ɲɛna k'anw ta de ye Mali ye, o tuma maa b'i tulo k'i ta la. A man kan. Ah, Segu Amadu. Ne ye drapeau caman gulolen ye, Caman. drapeau caman, a orangew na vertiw na bleuw na dolow na doloniw na misijɛ, a fɛn bɛɛ. Tiɲɛ. Mɛ drapeau bɛɛ la, ne ye min choisi, nin de don. Nin don. Nin de y'i ta ye. Nin de y'an ta ye. Sidibe. Nin de y'u ta ye. Nin de y'an bɛɛ ta ye. Wa an da bɛ min na, nin de don Nin dɛ. don. O don. Donc sisan nɔ, kuma ye nin de ye. Ayiwa, kuma ɲɛna. Alimamiw, u Ayiwa. kan ka k'u jɔ ka min kɛ, wajuli min kɛ misiriw la, nin tɛ yan. Nin Ci don. fɔra. Karamɔgɔw kan ka kalo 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 kuma fɔ dabila k'u tilen ne ma. Nin de don. Han, Nin kɛra. min dɔɔni kɛ, n ti dɔɔni kɛ, o bɛɛ y'i kungo ye. E Awɔ. balola, ne ma se yen o. Ah. Ɔ, mɛ aw t'aw faso défend ni aw yɛrɛ défendli ye wa? Ah, o de kɛ. A tɛ bɔ k'aw jɔ. Kitabu A k'aw caman faso ta, a ka défend. jakɛmakɔrɔ jɔ kundama ye. Han, Walahi. n bɛ se nin na, n bɛ se nin na, a tɛ bɔ a ka fara an kan, an k'an ka jamana dɛmɛ. Walahi, a ka kan. Ee, Naamu. layidu talen don Seko Amadu. Jamana in, n ko a bɛ segin a minɛ kɔnɔ, wa A bɛ a bɛ segin. to yen dɛ, wa ne tilara n ji la. A kɛra. An bɛna kɛ, o ye kuma wɛrɛ ye, n ko a Ah. banna, ne de ko ten, ne tilara n ji la o. C'est fini. Maa o maa b'a la, n bɛ min f'i ye, tɛgɛ dara cɛ dɔ tama kɔrɔ cogo Awɔ. min, i ta ka jugu o ye. Wa a cɛ dɔ, cɛ dɔ ka muso dɔ in, Awɔ. tɛgɛ dar'o ɲɛ A kɔrɔ, bɛɛ kɛra o tɔgɔ tɛgɛ belebele. i ta bɛ juguya o. Wa caman bɛ yen, i bɛ wo bɔ ni awa maramafɛn ye kungo kɔnɔ, i bɛ wo bɔ n'i bɛ juguya. Siga t'a la. Wa u k'u sigi dɛ, wa caman bɛ malo dɛ. Ah, Maa o maa b'a dɔn i bɛ malo ten fu. Siga foyi t'a la. Mali bɛ cɔ a minɛ Ya kɔnɔ. Rabbi, o Ne don. de y'o layidu di, wa Ala y'a latigɛ. Ala sɔnna. Tiɲɛ. An na dɛsɛ ka nin fɔ. Ayi, fo ka diɲɛ wuli. Fo ka diɲɛ Nin ban. bɛ wuli. Nin bɛ fɔ. Hɛrɛ min b'an kan, an faso tɛ yan. O don. Tiɲɛ. Kunnaja min b'anw kan, an faso tɛ yan. O I ye o don. I ye diinɛ kalan, ne yɛrɛ ye dɔ kalan. Awɔ. Maa kelen da tɛ o. Wala e y'a kalan kira ka diinɛ sallallahu alaihi wa sallam. Salim. N kalanna nɛnkun. Awɔ. Bilahi, n b'a fɔ aw ye. Naamu. N b'a fɔ aw ye. Naamu. N maloyara kuma belebeleba. Awɔ. Kira kun bɛ wele cogo di? Ayiwa. Muhammadu Amin. Ayi. O min ye Muhammadu. A ma ban. Ah. Nabi ɲuman kunfin Muhammadu Ah, Umi. Umi. O tuma na wo, Alisilamɛw, Aya. mɔgɔ min, nabi ɲuman min kun bɛ, Ala y'a da ka tila k'a tɔgɔ wele ko nabiyul umi, o ma fɔ nabi ɲuman si ma ko nabi ɲuman kunfin. Tiɲɛ, aa, nin fɔra dɛrɛ. Kira ka diinɛ. O tuma na n taara université bɛɛ kalan, o de ye kira bila mɔgɔw ɲɛ. Awɔ, olu hakilila ko N ye kuranɛ bɛɛ don kun na, o de ye kira bila mɔgɔw ɲɛ. Olu hakilila ko de don koyi. N'a ka di ka darisu bɛɛ fɔ, o de ye kira bila mɔgɔw ɲɛ. Olu hakilila ko de don koyi. Au contraire, kalanbaden in nalen, o de y'anw ka diinɛ turu a kun kan Walahi. k'a yɛlɛma pewu. Bari ma diplôme tigi ye diɲɛ kɔnɔ k'a faso ci, olu de b'u faso jɔ. Mais anw ka diplôme tigi tila bɛɛ b'a faso ci. Olu de b'a kɛ. Que ce soit arabu kalan sira kan Ah, ah, walima kosɛbɛ. kalan wɛrɛ. Ah, O tuma na jumɛn kɛra? Olu de b'a kɛ. Kalan de kan ka hakili di mɔgɔ ma, kalan de kan ka dusukolo ɲuman d'i ma, Amadu. kalan de kan ka hinɛ d'i ma. Tiɲɛ. E kalanna fɛn min na, n'a ma fɛn ɲɛ ni tiɲɛni tɛ ka ban, hali tun k'a Hali to yen. k'a dabila. I bɛ nabi ɲuman min kɔ, nabiyul umi, n'o ye nabi ɲuman kunfin ye, Ala y'i da k'i bila o kɔ k'i k'o mando ye, n'o ye tiɲɛ ye, i ka Ala ɲɛsiran ɲɛ k'i taga bere ye. Walahi, o ka kan. Ala kira kun ye Ala ɲɛsiran ɲɛbaga ye. Walahi. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, ale de kun ye fonisere ye. Tiɲɛ. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, Salim. ale kun ye maa ye, mɔgɔ ti tɔɲɔ mɔgɔ min Ayi. ɲɛna, a tɛ maa tɔɲɔ wa i tɛ tɔɲɔli k'a ɲɛ. Ayi, walahi. N'a y'i ye tɔɲɔli la, a b'i bolo minɛ ka bɔ Aa, Aminata den, o ye yen. tiɲɛ. Mais nabi ɲuman kunfin. Tiɲɛ. A fɔra aw ye ko kira ye kuranɛ don a kun na, Ah, a ye kitabu don a kun na, ah, ah. mais kuranɛ bɛɛ jigira kira kun na Walahi. sallallahu alaihi wa sallam, n'a ka saniya n'a ka dusukun ɲumanya ye, Walahi. ka sɔrɔ k'a di diɲɛ ma. Walahi. O tuma o kalan, o de bɛna kɛ waso ye. Ah. Ne de kalanna ni duguturu ye, n bɛ se ka darisu fɔ, nin tɛ se k'a fɔ. Walahi. A ye malo Ala kama, a ye sira Ala ɲɛ, a ye tuubi Ala kama. Allah. Sidibe. Aa, ba ɲamaden fara biriki. Sidibe. N'i tɛ maa tɛ nin fɔ. Baara in bɛ yan de. Nin don. Ala mako bɛ dusukun de la. Walahi. Dabara tɛ, Ayi, nɛnkala tɛ. ayi, ayi, ayi. I bɛ min f'i da la, nin ye, nin ye nɛnkun de gɛrɛsɛgɛ ye ten. O don. Komi maa minnu fana ye nafolo sɔrɔ, olu dɔw bɛ yen, u ka bon ka t'u jɔ e jɔyɔrɔ in na. Walahi. Manamanakan fɔ. Walahi. Donc a ye Ala fɔ maaw ye, a ye kira fɔ maaw ye, a ye hinɛ mɔgɔw la, a ye mɔgɔw hinɛ minɛ. Danaya min bɛ kira min kan, ni maaw dara kira la, a tɔgɔ kama, a bonya kama, a kɛwale kama, a n'a nɔrɔ kama, a y'o kira in nɔrɔ kɛ ka walejuguw kɛlɛ. Ya Rabbi, Ala m'o minɛ na. Ee, o Sidibe. dɛsɛ bɛ nin de la. O dɛsɛra nin de la. O dɛsɛra o la. A ma ban. Nin don. Walahi, o dɛsɛra nin de la. Mali kɔnɔ, maa bɛ wuli ka boli kɛlɛ bilen yan. Ah, ah. Boli ko maa O ban. dabila la. O bɛ min? Ɛɛ, He, o m'a yɛrɛ ban. pewu. Pewu. He, n'o tɛ, du kun bɛ yen ni boli tɛ sɔrɔ du min kɔnɔ. A tɛ yen. Caman bɛ k'i fo ka ɲɔri bi. Awɔ dɛ. He, mɔkɛ dɔ ɲininka. Awɔ. A y'a si bɛɛ kɛ ni soro gulɔki ye a kana boli Siga tɛna. foyi t'a la. Mais poyi putere foyi. Walahi. O ma dabila. Boli ko ma ban. Pewu. N ko boli bɛ ɲa, n ko boli bɛ ɲa ladiri bolo. Walahi. N ko boli bɛ ɲa maa tilelen bolo. Walahi. Mais hasidi, nkalontigɛla, kɔnɔjugu. A tɛ ɲɛ. Walimuso minɛn b'u la A k'i sigi tɛ n'a ye ɲɛ. bon kɔnɔ, boli b'e bolo. Walahi. A b'i yɛrɛ fa ye. Walahi, a b'i fa. Tiɲɛ. Siga t'a la. Maa b'olu kɛlɛ bilen. Ah, ah. O tuma na sa, mun kan ka kɛlɛ? Nam. Walejugu min nana kɛnɛ kan, n'a walejugu bɛɛ dini ka don diinɛ kɔnɔ, a kan k'olu de kɛlɛ. O de ka Ni kan. diinɛ de ye, a b'u kɛlɛ ni diinɛ ye. Diinɛ bɛ se ka diinɛ kiri de tigɛ. Walahi. Kibaru bugu fiyɛ. Aa, Seku Amadu Sidibe. Sago ɲuman. An bɛ ka ne f'aw ye. Nin don. Kosɛbɛ. An bɛ Segukaw fo k'u barika da, Sikaso A ka kan. k'u fo, A ka kan. ka Kayikaw fo, O n'a ka kan. Bugunikaw bi fo fana, O n'a ka kan. Kucalakaw an b'u fana fo. O n'a ka Nin kan. bɛɛ kɔfɛ, Tumutu gaw an b'u bɛɛ fo, O n'a ka kan. ka Ɲɔrɔnkaw fo, ka Masinɛkaw fo. O n'a ka kan. An b'a dɔn Mali ye jamana kelen de ye, Walahi. mais furuɲɔgɔnya tɛ ɲini dabila jamana dɔw Ah. fa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ yan. Walahi, a ɲaamina. Kɔɲɔminɛnw tɛ siri yan ka taa a tɔgɔ ye di, Jafara bɛ yan. Aa, kosɛbɛ kɛ. E y'o ye tile 2 in nɔ. Aa, o dabila la dɛ. Ko ne ye kɔɲɔ mankan bɔ. Kɔɲɔ sɛbɛkɔrɔ kɛ, a tɛna kɛ banamata ye, o bɛ sen nɔ bilen de, a b'a la. A mankan dara ɲina. Ah, ɔ ayiwa. A mankan dara ɲina. N ko hakilisigi de bɛ na ni nin bɛɛ ye. Walahi. Ka kɔɲɔ 100 kɛ tile kelen, Walahi. hakilisigi bɛ na n'o de ye. Kɔɲɔ 200. Hakilisigi i faso kɔnɔ, o de bɛ na n'o ye. Walahi. N'o tɛ, n'a kɔɲɔdenw kun bɛra sira la, Ah. est ce que kɔɲɔ wɛrɛ bɛ ka kɔ? Aa, bada. A ye fara diinɛmɔgɔw, a ye fara a ka jamana kan, taga fanko ni bɔ fanko, a y'o bɔ a la. A ka kan. A ye alimami bɛɛ k'i jɔ kutuba la, a ka walejugu tanga n'a Walahi, darulen o de ye. ka kan. Segu, dɛsɛ bɛ nin de la. Ka kɛ ɲɔgɔn tigɛlima ye. Walahi. Walahi tiɲɛ. Ee, bisigiyali, Walahi. Walahi. ɲunkɔrɔmatigɛ, Aa, kosɛbɛ. ɲɔgɔn nɛni. Kosɛbɛ. Ka tagabolow lagosi ɲɔgɔn. Kosɛbɛ. A de kɛ bɛ nin. Ee, tɔrikatigi, e de dar'i ta in na i ko Ala. Awɔ. Ne bɛ Ala sɔrɔ la, i gulo la. Awɔ. O ye tiɲɛ ye. Sunna el sunna. Wallahi. E dara min na, o y'i ta ye. N'i bɛ Ala sɔrɔ la, i gulo la. Wa o sɛbɛ kɔrɔ kɛ. Awɔ. Nka a ye ɲɔgɔn bolo minɛ. Aa, o ka kan. Tiɲɛ. O t'o kɛ dɛ. Muhajirina amzardin. Wallahi. Tiɲɛ. Aw ko k'a bɛ Ala sɔrɔ a ta in na. Awɔ. A ye ɲɔgɔn bolo minɛ. A ka Aw kan. bɛɛ ka kɛ juruba kelen na. Wallahi. Tiɲɛ. N'o tɛ, ni diɲɛ wulila ka anw to yen na tan. Aa, nin tɛ Anw taa. Mali, anw ka seli bɛ taa tile gan Ala ka kiritigɛ don la, lahara don. Subhanallah. Anw ka seli ɲɛnabɔli Mali, Mali, anw silamɛw, anw an bɛ taa tile gan maaw la yen. Wallahi, siga O t'a la. tɛ bɛn dɛ. Aa, man kan. A ye to an ka segin an kɔ joona. Wallahi, wallahi. An k'an ɲɛsin walejugu ma. Tiɲɛ. N'an ye walejugu kɛlɛ n'an ka kutuba ye, n'an darinɛnkun ye, n'an ka dɔnni ye, ni kuranɛ ye, ni hadisa ye, walahi Ala b'anw yɔrɔ filɛ. A ka Wa an kan. ka jamana, Ala b'a jɔ fana. Wallahi. Aa, Seku Ah, Amadu. Sidibe. Kubaro Bugufiyɛ. Nin don. Sidibe. Waraja mɔden, An bɛ waraja. nin de fɔ a ye su in na. Nam. Ala sɔnna. Ne y'o de fɔ a ye waati ninnu na, n ko Nam. nin tɛ dɔnni émission kɛ waati ye dɛ. Ah, ah. Ah, moro bɛ ne de. N'i y'a mɛn n sugora, e sunɔgɔra o. Aa, i sunana dɔrɔn. Hɛ, sugokan. N'i y'a mɛn n sugora, e sunɔgɔra koyi. Sunana dɛ. Awɔ dɛ. N'i Han? tɛ se ka suna. N'i tɛ sunɔgɔ jamana kɔnɔ, o kuma i taamatɔ ɲɛ, i ɲɛjima bɛ sugo de ye. I tɛ sɔn. Ɲɛji. A y'o da kɛrɛfɛ. Aa, kosɛbɛ. Fɛn caman bɛ yen, jɔn kan k'i janto a la. O ka A ye kuma ni Ala cɛ. Wallahi. O ye tiɲɛ ye. A ye kuma ni Ala cɛ. A ka kan. Walahi, tiɲɛ don. N'i y'i sigi bon na ye, n'i bɛ se filɛli la, Ayiwa. ni mɔgɔ ti taa ye, n'i yɛrɛ ɲini. I b'i yɛrɛ ɲini. Jamana citɔ e da la, i sigi bɛ. Awɔ, k'e bɛ Ko bila dɔnni i yɛrɛ b'i la, awɔ. a tɛ wuli ka bɔ. A ma nɔgɔn. A tɛ dɔnni baara jamana ye yan. F'an ka kɛ. Wa Mali ɲan ta de ye, wa kuma banna. Pewu. Kibaru Bugufiyɛ de filɛ ka aw baro n'a ye su in na, hakili ɲumantigiw. Tiɲɛ. Maaba minnu dɛmɛ m'anw fɛ yan, an Ah, b'olu de subhanallah. bolo kolokɔrɔw. Wallahi. N bɛna dugu dɔw da k'o d'a ma su in na. Nam. Walejuduguw don. O don. N bɛ se ka ɲinɛ dɔw de kɔ, Awɔ. nka walejuduguw don. Wallahi. Walejuduguw la, n bɛna duguw da k'o d'a ma dɛ. Ayiwa. Aa, Seku. Ka waleju dɔw don a la. O ka kan. Wali ka nun tulo b'a la. Ee, U ka dɛmɛ b'i ye. molo si bɛ dugu min ye sisan, a bɛɛ bɛn'a dɔn. Ayiwa. Molo si na dugu min, n'i ye molo si Ala ɲɛ tan dɔrɔn, dugu jumɛn n ko don. Wallahi. Mali kɔnɔ yan, n ka ne maga mɔ dɛ. Ayi. O to yen bani. Aa, makan dɛ. Ɛ ɛ, walejuw kuntigi tɛ yan. Walejuw kuntigi, walejuw Wallahi. bɔra dara maa min kama. Walejuya, wayu o waju bɛ jigin. Nam. I dalen sunɔgɔtɔ kan. Nam. I bɛ sugo fɛn o fɛn na, Nam. k'i ye waliju ye. Awɔ. Ɛ, n k'a bɔra nɔrɔ dɔ A la. bɔra nɔrɔ la. Makan ta, o banna o. Ɔ. Jen kɛra n'o ye, sɔn kɛra o mɔ, bɛn kɛra o kan. Kojugu. O dafara tewu. Tewu. Wallahi. Wa an ɲigi bɛ min ka nɛɛmɛ ka lahara, o t'o ya. O don. O ye. Abubakar Sidiki, Seydina Umaru, Usumani, Ali, Aa. Radiyallahu Abudramani bunu Awfu, Tiɲɛ. ka du walidu cɛbaw de filɛ. Siga Filɛ tɛ nin n na. ye. Nin don. Ni cɛ ninnu wɔsira de, k'u si bɛɛ kɛ kira nɔfɛ Wallahi. maɲumanko la. Ah. K'u si bɛɛ k'a nɔfɛ ka layidu t'a ye. Wallahi. Ka sa ka fana. Walahi. Kɛra. A ma tigɛ u rɔ, wa furuɲɔgɔnya Ayi. b'a n'u bɛɛ u dɔw cɛ fana. Awɔ, dɛrɛ. Allah. Ɛ, siga bɛ in na. Siga foyi foyi tɛ tɛ n n na. na. T'a la. Aa, Seku, siga tɛ Ɛ, n na. jɔn bɛ siga in na? Ah, Walahi. o ma tɛ yen. O kelen de. Allah. Abubakar Sidiki ni kira ta sallallahu alaihi wasallam. Salim. E bɛɛ da tɛ ka n den d'i ma furu la ye. Eh, Bɛɛ da ye. A bɛ tɛmɛ nin A kan. da de y'o ye. Hali n'i tɛ kulusi dɔn, na n k'o d'i ma dɛ. Awɔ. Dugu mana jɛ, Naam. cɛ dama dama bɛ yen, na n k'u tɔgɔ d'i ma. Ayiwa. E n'a dɔn sisan ko ne ni e, ko dɔ ka fisa an ye. O Awɔ. ye tiɲɛ. Ni dugu jɛra o, Naam. yɛlɛ i ka sankanso sanfɛ, e min ɲɛna k'i ye waritigi ye, a ma ban dɛ. Waritigi b'a siso bila tɔɔrɔ ɲɛ. Eh, kosɛbɛ kɛ. I bolo fila ja Ala ye tan. Ayiwa. A kɛ tan. I b'a fɔ dɔrɔn, bisimilahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa salim. Wa salim. I b'o fɔ ka d'a kan. I b'a fɔ dɔrɔn, Muhammadu, Ayiwa. Abubakar, Umar, Usumana, Ayiwa. Aliyu, Abdurahmani bunu Awfu. Ayiwa. I k'i ɲɛ cɛ n'a ye. Allahu akbar. Bilahi, o tile bi ja i la. Allahu akbar. Allah. Ah, Seku Sidibe. Amadu Sidibe. Seko Est ce que aw ye kuma in mɛn wa? A mɛnna. An ye nin mɛn ka segin a kan. Ah, Baɲama ka kolon Est kolon ce que aw ye kaba. kuma in mɛn? Denmisɛn mɔɲɔgɔn. Segin a kan, an ka nin mɛn tun. A y'a bolo ja kun dɛ. Ayiwa. Bismillah. An bolo filɛ. Ne de ko e ma. An naamu. I b'a i dugu mana jɛ, i b'i jɔ i si b'o kɔnɔ, walima n'i wulila gɔ sunɔgɔ la dɔrɔn, dilan kɔnɔ, i b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin. Naam. Bari n'a kuma ja Ala ye, e bɛ wuli. Ayi, fo ka isa. Hɛ, I n'i ka baganw nalen bɛ sa dilan. Siga t'a la, Darasi. Ala ka layidu nɔ wulibali don. Wallahi. Sadi ne b'a dɔn n'an bɛ baga la. Wallahi. Hey, ni ne ko n'an b'a la, mɛ n tigɛ b'a la Ala ɲɛkɔrɔ dɛ. Ah, siga t'a la. O de ye tigɛ nɔ dan ye. O ye tiɲɛ ye. Tigɛ nɔ dan. I tulo bɛ kuma in na. Karamɔgɔkɛ, i b'i jɔ i si dilan la. Ayiwa. I b'a fɔ bisimilahi rahmani rahimi. Dɔw b'i yɛlɛ u jɔ u si dilan la, o ko tɛ dɛ. I Ayi, o b'i tɛ. jɔ i si b'o kɔnɔ Awɔ. wali i sigilen dilan O kɔnɔ. don. Bisimilahi rahmani rahimi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa salim. Amin. I b'a fɔ dɔrɔn Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Salim. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Abdurrahman ibn Awfi. I b'i ɲɛda salu n'a Ya ye. Rabbi. E ka nin kɛ dɔrɔn siɲɛ 7, i ka bɔ. Baara N galila Ala la, sayiba ninnu tɔgɔ fɔlen darɔ nɛnkun kan ni nɛnkun zeniman don dɛ. Wallahi. N kan tɛ janfanci ni hasidi ni mɔgɔ tɔɲɔna nɛnkun Eh, kɔ. o nɛnkun tɛ sɔn. N'i ye nin fɔ, n galila Ala la, Ala b'i ka ko bɛɛ rɔ tile kuru bɛɛ ni ko ɲuman O don. tɛ wuli. N'i ye ɲuman o ɲuman miiri, Ala b'i ka ko bɛɛ rɔ. O tɛ wuli. Sidibe. N'i ye ɲuman o ɲuman sira minɛ, Ala b'i tanga. A b'a la. N ko n'a kɛ, o b'i kɛ. Walayi, i ye min bɔ i da kɔnɔ. Wallahi, a bɛ kɛ. Sidibe. Sidibe. Ni ne ye daliju kɔ da, a bɛ tɛmɛ nin na. A tɛ tɛmɛ nin na. Maa ka fisa maa ye ja dɛrɛ. Mama sa ma ye. Eh, kojugu. Nin tɔgɔ minnu fɔla, yala Seko Amadu ko kuma bɛ Eh, yen nɔ? tɔgɔ ma fɔ nin kɔnɔ. Burulayi Jaba rɔ wa? Ayi. Sedu Jaba rɔ Fo wa? ka diɲɛ wuli. Sinayogo bɛ yen nɔ? Ah, ah. Minnu fɔlen filɛ nin ye, ninnu de ko don. Ninnu. Kosɛbɛ. Ninnu don. Wa kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa salam, Salim. sayiba cɛ naani ye baara min kɛ, Ala b'a dɔn. Walahi, i sen da dɔ sen na yɔrɔ dɔrɔn. Ah. A ma ban. Pewu. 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 Ninnu ladege ye o dɔrɔn. A ka kan. A ma ban. Pewu. Dɔw n'o kɛra dɔrɔn, k'u ɲɛ n'i bolo. Wallahi. O tuma na, Kubaro Bugufiyɛ, an kun bɛ ka aw baro. Naam. An bɛ bi su in nɔ ta in jɔ yan. N'Ala sɔnna. K'a jira aw la, a badenkɛ don Seko Amadu. Sidibe. An na to k'a baro n'a ye. N'Ala Ka sɔnna. to ka maaw hakili lajigin. Wallahi. An bɛ hakili lajigin kɛ Ala ta. Tiɲɛ. Mɔgɔ ta ko tɛ. Ah ah. Kuma min fɔra yan sisan. Naam. Masago fɔra yen nɔ fɔ Ayi. Alama. Ah. Masago fɔra yen nɔ fɔ jamanaden ɲuman. Wallahi. Masago fɔra yen nɔ fɔ dutigi ɲuman. Ayi. Ani hinɛ bɛ dusukun min na. Wallahi. Mɛ maa min ka jugu, o sago ka fɔ yen nɔ Ah, o sago dɛ. ma fɔ. A bɛ gan o de la. Wallahi. Ɔ wa e ta b'i yɛrɛ bolo yen. Siga t'a la. Anw bolo jara an faso Mali. N'Ala sɔnna. Naam. Bisimilahi rahmani rahim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Rabbi, Ala ka Ala sɔn. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في الأزهار وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب الدمام وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب رمم الأسراق وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب الحب حب وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب برب الفلق وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في الأزهار وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب حاويات وقنا عذاب النار. هاويات يا الجحيم الهتمات. ربنا وقنا عذاب جمعا كلهم وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت. يا الله يا جبار يا الله يا وحيد يا الله يا حكيم يا الله. يا غفور يا الله يا الودود يا الله يا الرزاق يا الله يا سميع يا الله يا صدور يا الله يا قدير يا ذو الجلال والإكرام. الجنات لحق ولا نار لحق والسماوات لحق والأرض لحق والمزرعة لحق والكواكب لحق والكواكب لحق والنجوم لحق والشمس لحق والنجوم لحق والقمر لحق والجن لحق ولسان لحق والنبي لحق محمد لحق وعيسى لحق وموسى لحق وموسى لحق هارون لحق زكريا لحق ويا لحق رميا لحق ذلكفي لحق ويوب لحق وصالح لحق وأود لحق إدريس لحق إلياس لحق ويونس لحق ونوح لحق ولوط لحق إبراهيم لحق إشاق لحق يعقوب لحق ويعقوب لحق ابن يوم لحق آدم لحق وسيس لحق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وقنا عذاب في القبور وقنا عذاب النار. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يصف عندهم إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يؤتين بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا النبي الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. O de ye nin ye. Mali n'a dafɛ jamana bɛɛ k'aw don yafa kɔnɔ, k'a don sabali kɔnɔ, k'a don Ala ka tanga kɔnɔ. An dafɛ jamana o jamana, Afiriki bɛɛ, k'a bɛɛ kɔlɔsi. Ala ka don an n'an jugu. Ala kɛra n'a sɔrɔ sali ala nabi. Asalamu aleykum wa rahmatulah. Ajiru ka Ala. Sidibe. Sidibe, i ni baraji. Aa, émission ɲɛna. Émission ɲɛna. Alhamdulilahi. Wallahi. ودرمه كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Saya ko baw kuma in bɛ ba, jɔyɔrɔ in bɛ ba tɔ bi to daliba masa ɲɛda ye. Ni ne ye Mali ye, Mali kunun de filɛ kan. Ni hakilima bɛ kasi di. Walahi, hakilima bɛɛ ɲɛji bi bɔ bi. Mali kunun, Mali ye min ye, o de filɛ nin ye. Wa kumakan de filɛ. Siga foyi t'a la. Numuw, filaw b'aw fo yɔrɔ in na. Ala ka barika da aw ye. Mali de jankun bɛ kan di filaw ni numuw, dɔgɔnɔw ni, awa, dɔgɔnɔw ni filaw, o tɛ dɔgɔnɔw ni filaw, bozow ni filaw, bamananw ni filaw, bamananw ni filaw, bamananw ni dɔgɔnɔw. Mali de jara tan. Bɛɛ fereke ɲɔgɔn na. K'an fereke de wa an ka di foyi t'anw jɛ sinankunya kɔ ani furuɲɔgɔnya ani danbe. N'Ala sɔnna, a bɛ wolo. Siga t'a la. Mali kɔnɔ yan fɔlɔ, Abudramani, en 1964, o kɛra i ɲɛna. O kɛla ne ye. Mali kɔnɔ yan, ne k'e kɔrɔkɛ dɔn wali k'e mansa dɔn, ka tila ka e dɔgɔya mansa yanfan fɛ, saya tun ka fisa. Walahi. O tun bɛ kɛ yan. Ayi, tɛ kɛ. fo ka diɲɛ wuli. Bari o y'i yɛrɛ Parce que o y'i yɛrɛ masa. An ka kiritigɛla dɔ bɛ yen, an b'a fɔ. Ture A ko, a ko e denmisɛnnin ka cɛya mana kɛ ko k'i ɲɔgɔnna dɔ fa dɔgɔya, ko mun bɛ yen bilen? Foyi. K'i m'a dɔn, i m'a ye, u b'u sen n'o ko yɔrɔ bi k'a ti ɲa wa. Walahi. An ka foli b'a ye, Ala ka barika don a la fa sigiyɔrɔ la, f'a ka baara kɔnɔ. An t'a dɔn mɛ an ka jamanaden don wa an b'a dɔn jamanaden ɲuman fɛn o fɛn. An ka foli ni kanu b'a ye wa an ka dugawu b'a ye. Amin. Ala ka dugawu minɛ. Ala ka dugawu minɛ. Ala ka dɔ wɛrɛ ɲini. Amin, amin. Sidibe.